kuma kile damba kile seba kile fama kile sira kile jo kile so kile ko yan fen juguni yan fen nyuma yan ko juguni yan ko nyuma ko be kam makoto ko ko da munka ko ni de wo de nyana maya kono le muru be tigaka ko bi fado ni bado de nona olu kono bi fado ni bado de nona en garamo akana gede ma ongo ko amba mbono de nona minu nyawum toya am nyi minu nona bla amolu de nona on ma fangi kana tugu wala mo ko ngango amba tawde nona anta te dibirade go te tufi ngono de o be kenega ya de balma ge ma muso o be kenega kram wa ge jugodi ne kram ko ne de ne kram ma de ngabe ge jugodi ne ga bubu arda galo amna galo kunju ngordo galo gorko nyaamata gacci galo kono go ka kara de ka jeli ba ko lut ndara ko ce ngana do ni ci do yere des mbu yere tan wa tumbe somma wala ko tan kon ne grande ga jeli ba ko jugu ba kono ga bubu flek mo dingulu bale modé babi dongulu bale modé bo sa ba modé karamo ye kele da sa karamo ngi ye kele da sa mande morete ngom mande morete karamo amenu nun donde foku dona kare ay karamo ko ngana ngalonda mo wala ante ngalonda mo wala de ante fo bali fo amesega kila ko tugura nga mimi ga fo ko ni kiba boma ni chewo cheki makabe se ga boma kana ke ni kede kana ke ni ne ko kana wele de ku kana labaro ayu sama kana nuyo ka sonde kana labaro karamo ko femi ye nyana maya ni ngono ko kuma ya do babi to ngulu bale ko doni ko femi ye nyana maya kono ko kuma de ya do ye babi to mali kono na dia kana yele no lu ko to kana seno lu murtani surako ka nyame dai blonda la ci roma fe ayi igana ta bale mangini no lu moroku ye juma nata ibu ye kasila mini baro ko fe ko ga ala ka nyanga ta bina moroku kan o ko mi usoro ko anu bi ga je ga toro tlaka dama anjele mesi yorola o una nyogona anjele mesi o kenja mana ko kama ka anu bi ga je ga tla wa kan yengini ni ku ye ko minu ntara ku bo bo ko anu do bo ko anu ka chinga alijine ma katuga muso bi wolon flani fla du ma ko ka dim fle du ma ko ka dlo mi fle du ma ko ka jim fle du ma ko ka sogo jen non dlo ne taka ko go du ni dam ta ko dai mu kai mu ko na dabla de luga ta wa ko ngone mi fuye ko mi jibo ye mo yara hada madenya tede ko mo yara konga kwa même faut autorité de la transition nyana kabe kalande nga nyefole makama bloka on ta fo kana mo de kalande ko dan koma be ko nye jare babito ngoka ko dan koma abe ko nye ja e kan ndani mata ngalo babito ni ndani mai kan lo jere ay akelente suyara ay ne den ngile de su yara de aben yo no fe de ngube yo no fe de iba fo eri ni stego ni yo no fe le kata do ta ka do to madola ni ya loje akana na ke war ko na nyo de ko do ere de ti ka dun ka do to ako boyro ka ja ba boyro ka ja tiga da kene min be tita jakuni min bi kene ga sa tiga da kene mate maso to mina ayi nkala na ka bo William Point o kuma tora ne ma nga ba ga da ba kubla o su kuma tenna ni ko ne middo kala ma keme ni tan duruna san fela na bi amiddo mene ko mi bi nya kuna kun tiga da kene munun be bi e o belebele do kera maro ko du wulo re ko ma munun tara ko mi ji mo babu do ibina ko jumenda ko ma gibina ko jumenda ko ma e ba yini ta ka doko
maraku bɛ jɔda jumɛn na e faso kɔnɔ dɛ o mun mɔgɔya bɛ ni marokɛnw cɛ a ka ja bɔra mun de nɔfɛ jagoɲɔgɔnya do wa balimaya kɔrɔ dɔ b'a cɛ wa a jɛlen bɛ mun kelen de la ɲɛnamaya kɔnɔ n'o bonya bɛ e ni marokɛnw cɛ a bɛ kɛ dugu dɔ la k'a sɔrɔ e yɛrɛ ka dugu fankelen t'a kalama nka n'i ye dugu fankelen bɛɛ bɔlen nin kalama o mun de b'a ni marokɛnw cɛ ɲininkali tun b'i jɔ karamɔgɔ n'i y'o ɲini e bɛ se ka mɔgɔ minnu fana jate k'olu y'i jugu ye i bɛna y'i ɲininka fana ko kuma o karisa fana ne jugu kɔni o siga tɛ ne na nka o fana ni maroko cɛ bi cogo di Babida i bɛ cɛ caman gan dɛ n'i bɛ taa ka cɛ caman to Mali kɔnɔ yan an kɔni ni maroko ye balimaya a waati ka jan kabi kira ko waati do an ka balimaya daminɛna tuma min na an t'a kuma da dɔn maroko kɔni bɛ yɔrɔ min na Fiman jamana tun do anw tun t'o kalama n'aw ka fɔ tɛ wa a bɔlen y'o kalama nin ye balimaya min mana na k'an ni ɲɔgɔn cɛ a bɔ yɔrɔ de ka jan nka min b'a bolo bi kɛnɛkisɛ jɛ kan a bɛ ka min labaara maroko bɛ ka anw faso tɔnɔbɔ ni min ye maroko bɛ ka anw faso minɛ k'a k'a sago ye kabi kunun ni min ye maroko bɛ k'a kɛ ka anw faso minɛ k'a k'a ka kalandenw ye ni min ye diɲɛ dɔnni kɛnɛ kan an bɛ fɛ ka n'an ɲininka de ko o balimaya min b'an ni maroko cɛ bi a bɔlen bɛ min wa anw b'a fɔ ko a bɔra silamɛya ala de la wa o silamɛya ala dɛ n'o ye ka maa janfa o balimaya kɔnɔ o tɔgɔ de ye ko malidenw kɛnɛ kan n ko kɛnɛ kan n ka dɔn ɲɛfin na i ka se ka dɔn faamu Babida i ka se k'a faamu nin ko in na i tɛ wahabiyaw ka maakɔrɔba si bɔlen Mali la kaw k'a bɛ kutuba kɛ maroko ka nin deban nka o bɛɛ b'u ka comment on appelle bɔrɔtala ninnu duwawu ɲinina ninnu kira ɲinina ninnu de bila k'olu seri ka na internet in sanfɛ olu bɛna u tɛ kun ni ju yɛrɛ dɔ k'o la olu tɛ dɔwɛrɛ ye fo solo n'i ko biba bi a b'a f'i nɔfɛ biba bari tɛ ko anw b'a fɔ tare anw kisira ka bɔ o denw sɔrɔli ma dugukolo min sanfɛ anw ta ɲɛ ten dɛ ayi a ti fɔ k'i bi nɛni a ti fɔ k'i bi buruja garikisɛ kelen tɛ tigɛra an ɲɛna kɔnɔ i ka maakɔrɔbaya bonya bɛ d'i ma i ka kɔrɔya bonya bɛ d'i ma i ka baya bonya bɛ d'i ma i ka faya bonya bɛ d'i ma kamagaw bolo kɔrɔya bɛ d'i ma i ka karamɔgɔ bolo nka i ta fɔ an k'an ta fɔ kɔni karamɔgɔ kan tɛ se k'o bila ni ma sɔn wa ka n'i donni tiɲɛ in na i ta tɛ anw tɛna wuli k'an jɔ n'a ye ko an k'a to lamɛnnikɛlaw bolo ban n'a bɛ tiɲɛ ban ka tɛmɛ na ten ko ni woloden bɛ kuma bolo yani ko woloden fana bɛ tunya bolo ko kuma a Babida Babida an kana taa Maroko sa i bɛ alimamiw jɔlen kasi la na mamini baro kɔfɛ i bɛ wahabiyaden kodɔn bali maa kalan bali kodɔn bali faso kanu bali ninnu faso dɔn baliw ye kasi la ni juma wɛrɛ ni Maroko dugukolo yɛrɛ nɔfɛ ayi n'u ko k'u bɛna denmisɛnninw bugɔ hakili la ni ala y'ora a y'u ka bɔrɔ de bɛ fa o y'a sɔrɔ min tun ka ala ɲɛsiranɲɛ bɛ dɔrɔmɛ 10 bila o b'a kɛ 20 ye min tun bɛ 50 bila o b'a kɛ 500 ye waaw cɛ o ye cɛ i b'a dɔn ne yɛrɛ tun bɛ ka bɔcogo ɲini ala ko in na ko mɛ min kɔni kɛra nin nin ala ka baara de karamɔgɔ o m'a ɲɛfin na o y'a caman fɔ an ɲɛna k'o ye ala ka baara ye nka cɛ nka dɔɔni nan'o yira an na k'a fɔ ko ala ka baara tɛ o fɔlɔ ye mun ye Babida n k'o fɔlɔ ye mun ye an ka dugu la yen nɔ e k'i faw ɲininka o b'a f'i ye an ka dugu la ni sanji ko tun gɛlɛyara ou bien ni jakuma tun ye kalo minɛ dunankɛ cɛ 5 ani dugulen ɲɛ 2 o de b'an ka dugu la an bɛ boli ka minnu kaburu kuma kɛ awɔ Babida o kalankan in sera an kunkolo la dɛ an b'a fɔ ko kul seifani ilalahi batin ahadu samadu aramutu habadan ne ko n ko kuma n ko nin cɛ nin n ko nin ye mun de k'a ka ɲɛnamaya kɔnɔ Babida i b'a dɔn e mɔkɛ ye min fɔ min ye kuma yɛrɛ bɛɛ la kabako ye min yɛrɛ b'an ka du kɛrɛfɛ n'an bɛ taa sigi ɲɛbɛrɛw ni basaw cɛra o kaburu kunna
ko tɛ dugu den ye dɛ ko dunan de don k'a tɛmɛtɔ tun don a ko k'ale ye seri fiye dɔrɔn a sara dugu in kɔnɔ dugumɔgɔ ninnu y'a tarasi ɲini ka taa se Waro o jɔra yen nɔ ka d'a kan cɛ nin fana a tun bɛ bɔ yɔrɔ fo Moti fan fɛ de ka na Waro bon olu kɔni bolo ko fila don nka a sera anw ka bamanan ninnu cɛra a ko a ye seri fiye a sara dugu nin kɔnɔ yen nka anw mɔkɛw y'a sɔrɔ ale sara ye ne mɔkɛ min nana sigi a ka dugu kɔnɔ o y'a sɔrɔ ale sara ye Babida i b'a dɔn kabako ni yɛlɛko bɛ min na cɛ min y'a ka jele da a kan na ka na dugu nin tu tigɛ dɛ o fana kaburu de filɛ anw ka yɔrɔ kɛrɛfɛ i b'a dɔn ko n'an bɔtɔ don bolokoro na an bɛ boli ka yɛlɛ kaburu kan hali an t'a dɔn ko bɛ yen mais ne bɛ ka kaburu min f'i ɲɛna n ko dunan kaburu don dugu denmisɛnnin kelen tɛ yen nɔ min sɔrɔla dugu kɔnɔ n ka cɛ ayi i n'i ka jatanya bɛɛ n ka cɛ fo hali i bɛ sɔn k'i jɔ n'i ka sunkuruw ye kaburu kɛrɛfɛ ka da o tellement pas sira banna mɔgɔba dɔ dalen bi yan mɔgɔ ɲumanba dɔ dalen bi yan e cɛ ja mɔgɔba ko n'o mɔgɔ ɲuman ko réseau de don ne ye réseau de don o réseau min juru tun bɛ fɔ an ka baara Babida o réseau ninnu ka jan n'i ma kunun dɔn u tɛ se ka ɲɛ f'i ye dɛ n'i ka gɛrɛ cɛkɔrɔba de la Bamakɔ i ka min ɲininka sa a kana ni nkalontigiya ni bamanan ɲɛna ɲɛnamaya nin kɔnɔ ko a fɔra ko Baba Moro taara tournée min na Baba Moro a taara tournée min na n'a ma segin ka don Bamakɔ o tournée nin kɔfɛ juma min kɔnna o tournée nin ɲɛ dɛ o juma don ko service d'enseignement de ye fɛn renseignement dɔ layɛlɛ fo ka taa se Moro yɛrɛ ma o don kelen bɛɛ ko ko Moro qu'est-ce que k'i tɛ i ka nin voyage nin annulé Moro ko mun na a cɛ ko an ye ka sin dɔ ye Bamakɔ bi ko y'an siran dɛ hali commissaire minnu bɛ nin kuma ninnu fɔra ani a fɔra ko service d'enseignement yɛrɛ k'e occupé a la o dɔw b'a tiɲɛ dɔn kab'u ma se ni kuma ye Moro ma mais a bɛ diinɛ kɔnɔ u sirannen don mun na Moro ko ye mun ye ko Bamakɔ bɛɛ kelen bɛ i b'a fɔ saya de kelen bɛ Bamakɔ bɛɛ ka dugu kɔnɔ bi c'est ko dugu moins kelen de trop non Moro ko k'o t'ale ka voyage bali kun bɔ ko service d'enseignement k'i occupé au source bɔyɔrɔ la n'a bɔra voyage la ils vont se occuper de lui a bɛ n'i occuper o ko la quoi parce que mɔgɔ min sera ka nin ko kɛ ka dugu bɛɛ lasunɔgɔ tile kelen c'est-à-dire o ye mɔgɔ ye jamanatigi fana kan ka mɔgɔ min ɲini k'a dɔn a ka baro quoi non dugu mara fɛɛrɛ dɔ b'o fana bolo quoi nka Babida i b'a tɔ ɲɛ dɔ sanfɛ ne tɛna don o la k'o ɲɛsin ma nin yɔrɔ ma Bamuro kaw Bamuro ale tun kɔrɔtɔlen don kojugu ne bɛnkɛ n ko ne bɛnkɛ ni ne mɔkɛ ale tun kɔrɔtɔlen don ale taara voyage la a ɲɛ ma segin ka da Bamakɔ kan a ka so kan nka groupe bɛɛ ma aw ja Moro ko n'a nana a bɛna ko min ɲɛɲini n ko dɔw fana y'o ɲɛɲini dugu de la Bamuro kɔfɛ Moro bɛ kaso la dɔw tun bɛ k'o ɲɛɲini wa hali o cikanw tun b'a kɛ kaso la o bɛ ka ɲɛɲini de Babida i bɛ kabako dɔn wa ni janfa bɛɛ lajɛlen Maroc y'a dilan ni cɛ 4 dɔrɔn de ye Allah kala i tɛ Mali la après indépendance u ye mɔgɔ 4 fɔlɔ minnu ta k'u bɛ t'u kɛ Alimami de kɛ ko in daminɛna kabini donc a bɛ komi Maroc ka kɛnɛma ambassade bɛ yen Moro ɲɛ bɛ min na nka Maroc ka diinɛ fana ambassade bɛ Mali kɔnɔ ka bɛn o cɛ Bamuro tun bɛ ka ko minnu kɛ tulonkɛ ko ye n k'a siri k'u bɔ anw t'a fɔ ko Maroc ye ɲuman kɛ a n'a ma ɲuman kɛ dɛ nka ni alimami min bɛ kasi i kɔni ka da la ni maliyɛnya joli dɔɔnin dɔrɔn b'i la ni Baba Moro hinɛ dɔɔnin b'e la ko Baba Moro makari dɔɔnin b'e la ke e yɛrɛ kɔni ye ka Baba Moro kanu ni yɔrɔ ɲuman de ye saya in kɔfɛ e ka bɔ k'a fɔ an ka bara Maroc ni e faso jɔn bɛ jɔn ye hali ka dan nin tremblement de terre ma i ye Maroc dɔgɔtɔrɔsow ye hélicoptère de b'u bolo ka taa mɔgɔw ta hélicoptère dɔgɔtɔrɔsow bolo k'a sɔrɔ n ka kɛ mobili pinɛ ko kelen bɛ kɛ e ka dugu dɔw dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na e cɛ ka se manamanakan da ba ka to an ka dɔn bɛ ban a tɛ sabali Maroc est 1000 fois mieux occupé que nous tous olu domaines na bi o tuma latigɛ y'u sɔrɔ a ye dan yen nɔ nka min b'a la an bɛna min ɲɛfɔ ka bɔ kuma na
baba moro ka do fo kono ni nyona ko do de fonon kera o mo nani ku tara ma ko nana o dun y'a sɔrɔ baba moro nunga tension ani autant ka tension a gɛlɛyalen do kosɛbɛ o kan ka gɛlɛya kɛ babitɔn tilali kɛyɔrɔ la o ngo tilali kɛyɔrɔ la faransi kelen ko ko afrique jamana 50 ni ko de dale ma ale ka ko olu ka gardien gendarme de moni wa hal na yu datu kono na fo ka joli seri ka bu nu fɛ ko to ka ke ko mo bi yɛlɛ la o tun bɛnna ka cogo dɔ de la ou bien cogo wɛrɛ la nka bɛnkan in bɛɛ de bɛ fɛ k'a bɔrɔtɔ sisan ni fɛɛrɛ dɔ ye a ma ka jan dɛ sinon tilali kɛyɔrɔ la u cɛ duuru tun bɛ maa tɛ maa sɔrɔ u y'a soroba koro u y'a ɲagami kore u ye juru da wali jamana na ka ci ka bɔ ɲɔgɔn na bɛɛ y'i ta tɛmɛ bɛɛ y'i ka sara ta u y'u digi n'u y'u digi u nana ɲɔgɔn sɔrɔ Vietnam o labanna min na diɲɛ b'o kalama u y'u ka bɔrɔ ta u y'u digi n'u nana ɲɔgɔn kunbɛn Europe u y'a da tulu la k'a da diɲɛ bara kan cɛ ka diɲɛ bɛɛ da don u ka ala kɛlɛ la kan cɛ ka dugu ka maanifin fa cogo bɛɛ ɲɛnamaya kɔnɔ ka dugu ci cogo bɛɛ ka tiɲɛni juguman kɛ cogo bɛɛ karamɔgɔ ka sɔrɔ ka wuli ka kogo de jɔ Allemagne ni ɲɔgɔn cɛ i t'a tan bɛn ba kan nka kogo jɔlen kɔ k'a ban ko ɲɔgɔn ye dɔ de kɛra n'i t'o ɲɔgɔn ye haya dɔ i ka kuranɛ kɔnɔ e de ka kalan ma taa ma kɛ sinon wuli k'a ɲɛɲini haya fɔlɔ kɔnɔ 15 sanfɛ ɲɔgɔn ye dɔ de kɛra n ko ɲɔgɔn ye dɔ de kɛra babitɔn ɲɔgɔn ye jumɛn kɛra ko Amérique ni Russie de taara ɲɔgɔn sɔrɔ n ka cɛ bon ko nin an ye caman k'a la sa nin kɔni an filɛ a laban de la o tuma an k'a lajɛ sa an ka diɲɛ yɛrɛ kɛ sara fila ye k'i ta kan bɛn da ko fa dɔ ko nin ɲɔgɔnna ko ban ka sin k'o k'an mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ feere t'o la ko est-ce que o ye ko bɛn ni ɲɔgɔn a na kɛ u bɛnna kan ko ka jiw wele k'o kɛ feere ye k'u ko ka Angleterre wele ko k'o kɛ feere ba welela o tɛna k'u wele wa sinon Faransi yɛrɛ min bogo taamana bɛɛ ɲɛna o Angleterre de fana ko kab'u ka nbamuru ta tile la kab'u bɛ golofiniw don k'a sɔrɔ o ma se fini dilan ye o y'a sɔrɔ a gominen b'anw fɛ wolofina yan k'olu ni Angleterre ye ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ko est-ce que k'olu ni Faransi ye ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ k'u t'a lajɛ ka Faransi fana fara a kan jama tɔ fila jɛra n'o ye Amérique ni Russie la jɛra n'o ye o ye Faransi l'Américain y'a jateminɛ olu ka waritigiw bolilen bɛ baarakɛlaw sara caya yen ka t'u ka usines bɛɛ de Chine nka cɛ an bɛɛ dun b'a dɔn namara ko dɔ san nka a bɛ ka jamana dɛmɛ a tɛ tiɲɛ kan nka a bɛ ka jamana dɛmɛ Chine maa 50 sara a bɛ bɛn Amérique maa 1 sara ma wa i mana caman kɛ Chine i bɛ se ka wari kɛ k'o datugu nka n'i y'o kɛ Amérique n'i ka waritigi ye o taatɔ de faso la dɔ ka sariya ka girin ni dɔ ta ye an k'o to yen u bɛ ka jamana dɛmɛ n'u y'a wari suɲɛ o bɛna du jɔ yan u bɛna o monte ko caman o tuma ko an k'a lajɛ an ka Chine fara ko Russie la ko baasi tɛ ko ka Chine fara ko aw maa welelen saba ko a bɛɛ k'a ka ɲinita fɔ a ko Chinois ko ɲinita caman t'olu bolo ko olu bɛ kelen dɔrɔn de fɛ ka sira bila olu ni diɲɛ cɛ jago sira fɛ donbɔ la e ko tɛ baasi ye ko ta e na ko sira de e tɛna se ka foyi kɛ ka tɛmɛ an ka dɔnni an bɛ to an dugu ma e ko ta o ko Anglais ko aw don aw minnu ye maa welelen fɔlɔ ye ko Anglais ko k'olu kɔni bɛ min fɛ k'olu ka laɲini olu ka jamanatigi muso ko ni diɲɛ gajana ka ɲagami ko kora n'o ye tabali gosi yɔrɔ min na dɔrɔn k'o ka kɛ ala fura kuma de ye k'o ka jɔ ye pap a bɛ komi dɔw sɔnn'o ma nka dɔw ko k'u bɛ to yɔrɔ miiri de ko nin bɛɛ m'o sɛbɛntiya kɔ o ko Faransi k'e min ye maa welelen da ye k'o kuma k'e de ka laɲini ye jumɛn ye ko Faransi ko Hitler ye min da ne kan ne gosira cogo min na ne kɔni tun bɛ fɛ a ka Afiriki de singa ne ma ka d'a kan dɔw ko k'a dira dɔw ko k'a singa de ko a jamana 50 ni ko ka ne k'olu ka gendarme ye u ko k'o dɔrɔn a ko Faransi ye dévaluation min kɛ CFA la n ko Hitler fana y'a kɛ Faransi ka wari de la n ka cɛ ka Faransi mako n'i ma kɛlɛ da ko ma y'o ye cogo
min fara Musa ka bingali la ngo anglais fana yo de ladige c'est sorolen ko Angleterre bulu kosa ni yɛrɛ de la dɛ u ka kasoden cayale fugari cayale jatoni kakala cayale u y'olu de kɛ bateau kɔnɔ k'u bɛ t'u fili diɲɛ yɔrɔ la n ka cɛ wɔɔrɔw k'u du ka sa ye k'u cɛ ka t'u fili nin continent nin kɔnɔ olu de ye npanmuru ni kala ta ka don maaw nɔfɛ ninnu ka ala i kana sigara n'i ma wuli k'i jɔ a b'a k'i la kɛnɛ in ka hɛrɛ si ka hɛrɛ tile ka hɛrɛ fa kɔ américain donna ni kala ni npanmuru de ye dugudenw nɔfɛ n ka cɛ k'u suwa cogo min ka d'u ye k'u fa cogo min ka d'u ye k'u ka dugu sigi anglais y'a ye ko hɛrɛ ni sɔrɔla anglais sɔrɔla ka na anw de nana an faw bila yan nɔ denw sɔnna mɔdenw sɔnna a bɛna se yɛlɛma ko san 200 ma yɔrɔ min na n ka cɛ o nana sɔrɔ génération min bɛ yen olu kalanna u ye ko dɔn u ye ko ɲɛɲini k'a dɔn u ko anglais ma hey an mana anw faw bila yan nɔ ko an nan'u bila ka n'u coloniser dɛ anw faw tun ye dugu criminels de ye sonw bingalikɛlaw jatɔw muso sonw kasoden de cayara a bolo a bɛ k'u balo fu a yɛrɛ y'a tɛ dabila sa a tun ye dɔ de cɛ ka bɔ a la ka n'olu fili yan wɔɔrɔw k'u dun kumafɛnw k'u dun olu de nana kala ni muru ta ka tinkoya fo mɔgɔ wɛrɛw ka tila ka na fara u kan aw ka tila k'a kun n'a kala ta ka n'a jɔ olu de la ko an nana droit de colonisation minɛ wa siɲɛ fɔlɔ a n'a laban ka kɛ bi ye n'an ye a se ye an b'an lajɛ ɲɔgɔn na a b'a dɔn bi kɔni sɛtanɛ hakɛ min b'an bolo min b'a bolo hali n'an jɛ kɛra la sɛtanɛ hakɛ min kɔni b'an bolo a b'a dɔn an kana segin yan ni kɔfɛ dɛ kabi Angleterre taar'o la ko bon a kɔni kana kan wɛrɛ ta n'an ka kan in ta a y'o kɛ forobakan ye an bara o y'a sɔrɔ u bɛ nafa dɔ sɔrɔ fɛn na ne ka ɲɛɲini ni muso ma ba bɛ dɔn ni mɔgɔ min bɛ fɛ k'o ladege olu la o i b'a fɔ ko n'i k'i ka lafiya i kana kɛlɛ dakun caya i komi karamɔgɔ ko an kana kuma jɛnyani cogo min dɛ e k'a lajɛ tabali a kɛ dɔrɔn i komi anw ni jamakulu 2 dɔrɔn de bɛ ɲɔgɔn na a kɛra wolofin ye o i kɛra tubabu ye o i kɛra arabu ye o e ka jamakulu nin kɛ 3 ye dɔn anw kɛ 1 ye i ka tɔ jamakulu in kɛ cogo jumɛn na n'i y'a ta dakuruɲa 1 anw ni jamakulu de bɛ ɲɔgɔn na jamakulu min jamakulu fan kelen min bɛ malo an ma nka n'i ye ne ɲininka ne b'a fɔ n ko olu tɛ se wa ni jamakulu dɔn bɛ ɲɔgɔn na n'o ye fan kelen maaw ye olu bɛ siran ɲɛ de nka min tɔgɔ ye ko sugufɛ kɔnɔ b'o kɛ a maloya to olu la u ka taabolo nka minnu y'a kodɔnnaw ye kabi kunun u b'a dɔn ko a fɔra u ɲɛna fiyewu ko n'u m'u kɔlɔsi ko woloso b'u da silamɛya kodɔnna ba foyi tɛ ba bitɔ diɲɛlatigɛ in kɔnɔ min t'o dɔ fɔ kalama k'a fɔ ko Éthiopie bɛ tila ka alikaba ni ci ka bɔgɔ cɛ ka kɛ bɔ a bɛ kɔnɔ Éthiopie a b'u ka dɔ fɔra olu de y'a sɛbɛn ka bila a bɛ kɛ a n'a tigɛ ne t'o dɔn a b'u ka dɔ fɔra arabu ka dɔ fɔra o y'a dugumataw de ye o tɛ ɲɛfɔ an ka wahabiya ninnu ye sa o y'a dugumataw de ye u t'o ɲɛfɔ an ka wahabiya ninnu ye babi dɔn ko n'i sera o bɔlɔn kɔnɔ e k'i jɔ ten kan bɔlɔn sira tigɛ 2 ye na ɲɛ tɛ taa sira 2 de la jama fankelen olu ko a bɛ se ka ɲɛnabɔ ni arabu kɛlɛ tɛ arabu taabolo kɛlɛ tɛ arabu ka diinɛ kɛlɛ tɛ babi dɔ kana olu jalaki o ye jama fankelen olu ko a bɛ se ka ɲɛnabɔ ni tubabu kɛlɛ tɛ ni tubabu diinɛ kɛlɛ tɛ ni tubabu taabolo kɛlɛ tɛ kana nin ko nka n'u sɔnna k'i ta lamɛn i b'u ɲininka de k'a fɔ n'u sɔnna k'i ta lamɛn i b'u ɲininka ko n balimakɛ o n'an ye kɛlɛ bɔ diinɛ ko in kitabu ko kɔnɔ ka na a tiɲɛ diɲɛ yɛrɛ kɛlɛ ka diinɛ kɔnɔ bi maa min bɛ dɔ kalama diinɛ sigi cogo la ne tɛ k'a fɔ e min tɛ fɛn kalama diinɛ bi sigi cogo la dɛ ko min bɛ fɛn kalama diinɛ sigi cogo la est ce que ni o bɛ se ka diinɛ nin bɔ tubabuw ka baarakɛ minanya kɔnɔ an bɛ tile min na bi wa sami na waa tan na o to ye bani o t'o to o bɛ ka fɛn min bɔ bi ko diinɛ
a yahudiyata fara a arabuta kan ko est-ce diinɛ ninnu dɔɔni bɛ dɔɔnikɛla la anw fɛ wolofinɛ yan min bɛ se ka bɔ k'a yira anw kamɛti kalandenw na k'a fɔ ko diinɛ nin ne bɛ se ka bɔ tubabuw ka baarakɛminɛn kun ayi i mɔmuso tun ye ziiri min bɛ ye o to yen nɔ nin bɛ kɛ kɛnɛ kan yan de 15 sanfɛ diinɛ bajulaka ye minnu ye kuma in ɲagami b'olu de ni ɲɔgɔn cɛ i ye kɛlɛ dɔ ye sisan o kama n k'o kama risila bɛ fɛ k'i turu Égypte ka k'a minɛ ka b'o bolo quoi pour que ale ka fila sɔrɔ o terrain kan n'u sera diinɛ ko in kan ale ka fila sɔrɔ ninnu ka fila sɔrɔ ɔ kɛlɛ in bɛɛ lajɛlen de fana bɛ donc ninnu bɛɛ de ye mɔgɔ dɔ di ka don o fɛn na le 5 membres permanents na fo n'a kɛra ɔ bi kɛlɛ in ye bɛɛ kun de tun bɛ ko Eritrea de fana kan ka mɔgɔ di quoi ka 70 kɔnɔ ɔ Eritrea bɛna di yen ɔ bɛɛ y'a dɔn kɔni ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn marakala zo ye ma fɛn maa ɲini o la marakala Eritrea bɛna di yen di ɔ kuma in fereke yɔrɔ fɔlɔ daminɛna yan n k'a fereke yɔrɔ fɔlɔ daminɛna yan u nana o lajɛ ko ninnu n'a ferekera n'a ɲagamina a bɛ bila diinɛ ko minɛn kɔnɔ ni kalabanci fɛrɛ ka bon kalaban dɔgɔ jɔbɔgɔ don u lajɛ bani kunu a fɔra ko dugukolo yɛrɛ Maroko jamana o jamana ye lo membre de OTAN ye o y'a kɛ i komi a fɔra ko olu baw n'u faw de sara a bɛɛ ka taa diɲɛ ja bɛɛ kan min bɛ ka Maroko dugukolo yɛrɛ bɔ i k'i sigi c'est-à-dire le membre de l'OTAN c'est en train de manifester comme c'est-à-dire ko min don a kɛra olu yɛrɛ de ka jamana kɔnɔ karamɔgɔ manifeste tɛ ko danko ma ko danko ma OTAN bi sira fara don min na an ɲɛkɔrɔ ka don an kan an ka kɔfɛ da fɛ ni maa si ma sɔn ni sɔrɔ la dɛ ɔ k'u donna ni Maroko de ye jɔnw bɛ se ka Babamoro ka bulon kɔnɔ o dagosira ni Maroko de ye min kɛra tɔɔrɔ sanfɛ i bɛ min kala Maroko ɲɛfɔ nka min kɛra Mali kɔnɔ anw kan b'o de ma o tigi bɔra n'o ye ka d'a kan ɲɔgɔnye dɔ kɛra Babamoro ye Maroko ye demande kɛ mɔgɔ 4 u taara mɔgɔ 4 ninnu nana u y'a essayer ka alimami dɔw former parce que ko nin tun bɛ komi tɔn wɛrɛ de daminɛtɔ don Maroko tun bɛ Mali tɔnɔbɔ ni min ye yani avant le pénétration de Moro ninnu ka pénétration kana indépendance kɛ Maroko tun b'an tɔnɔbɔ ni min ye o tun ye kalandenko de ye o mugadamu ko yarɔ o fana b'i komi ministère de jusqu'au présent c'est-à-dire des directeurs de yɔrɔ furanna fo présent nka o ko fana bɛ taa laban dɔ de bolo o bɛ taa laban Maroko de Maroko tun b'an tɔnɔbɔ n'o de ye Maroko y'a ta indépendance nana donc ale kan k'an tɔnɔbɔli fɛɛrɛ wɛrɛ ɲini o fɛɛrɛ nin o tɛna marcher tugun quoi Maroko y'o min k'an na dɛ k'an kopi an fa fana y'o de kɛ sabi bigi ni kalatigiw bɔra 91 an fa y'a dɔn fɔlɔ olu tun bɛ tɔnɔ min sɔrɔ mugadamu ko ninnu ni fɛnw na o tɛ nafa kɛ a sera k'i kole gouvernement na tugun kadaw ale dalen tɛ ko foyi la k'u ka tɔnɔ k'a dalen tɛ pa pagara ko wa Maroko ye investi dɔɔni fo k'a dɔn ko ni ci min bɔra olu ka wura bolo su na yanni sini Mali maa ba kelen bɛ se k'o kumakan in fɔ cogo dɔ o min fɔ cogo wɛrɛ la o ko sisan kɔni n ye jɔyɔrɔ sɔrɔ olu de kɛlen bɛ ka Babamoro entouré Babamoro t'o kala minnu bɛ taa seli misiri la fana ko Babamoro bɛ taa juma min na lisi min dira Bamako alimamiw ma k'u k'a kala min dira Sikaso alimamiw ma min dira Mali région caman alimamiw ma k'u k'a kala ko lisi bɔra min jɔn ye lisi in di u ma lisi in suruti bɔra min ka lisi kala ka commencer k'a fɔ ko fanga y'a don ta fanga y'a bɔ ta ka mɔgɔw yɛrɛ ja gɛlɛya maaw tun tɛ se ka farinya ka u kun kɔrɔta ka min fɔ fanga ye ko fɔda di maaw ma nkalon ka kɔnɔ ha kan ɲini nɔfɛ kɔnɔ ko jɔyɔrɔ ɲini nɔfɛ kɔnɔ ko ka d'a kan anw b'a fɔ jɔyɔrɔ ɲini ni kan ɲini de don sinon e y'a baara kɛ minnu ye e ka tɔnɔ foyi t'a la o bɛ komi Mamudu Diko taara 7 milliards minɛ marché min na
ko hala démarcheur fulana nga soro ka ca Mamadou Digo tay ere bo don nafa ngere bo don ay babu de ga tono tawra de o sigate mara ga tono to go he oh ni million wolon flango e milliard wolon flango ni mo fami e mi mali re président kono na ga demzenu ngatumane nge ko ami say no fo ngane tumane jira dine danga ga fo abe sa tumane ngi no fo ati jo nga ako nyini gi nyama jole no ne tumane ya mele ku sira point manjera do tumane ni jo mabita mabene ngwa mabe tumani ale fono ale biso abema ka faso nyeda kurada faso ma ka bene ga nyele mane mafo ya ta ke chugo yede onga mane mami nyeye mane mami vamu tabe tumani zigido kemi tumani bagabaga o bolo ko ale ga bagabaga ndu be safa tu tumani refono kuma do la ba yira ko be safa Lamado de go lamado de fleur. Ko Mali so tellement les services de télécommunication du Mali avaient fait do so tellement et comment on appelle les télécommunication du Mali avaient fait do ko dossier mun nana appel do fu kele société hage min ni présenté babu do ko ga lisi boka ni la mane ko ko ka lisi de bo ka yira Mali do na ban dossier appel lancé les société mun nanu présenté quoi comme Mali karamo ka dono de ko ka do Qur'ane ko ka dono Qur'ane o de directeur u bolo ko papier de bo ka da Mali de babu do na dari ngoko na saba ko mi yara mi halitu na ko yara société mun nanu présenté ko ko ka tellement a société jamana bela geleza te ka boni mara ko na folo ko la doni kora kalankora sira bela gelense nya wuri filila o société jamana na ni présenté au do avec a doni be mara ko o gaibaro mi gara ka ko doni ko Mali ko do ni ya ke ko do ra singa do ta do wa ko président ere ni marché ta ere donc alebna ale de saka barake nyo na nyo hakili na to kabna la conseil des ministres la pour ka voter quoi yora bi jama bi ko ministre min kara min fa bi ni na no ka dalwa ni min kara min fa bi ni e kero ko ni mo babu de gotu mani na ta ka sabata wale ka conseil des ministres gitmo mina Tio mina baro semene kono baro kera chugo de etu voyagera o yuga yoro ko mani hala na ka ministru je plena kuma bana abe chugo de anga konyo muso be ameta ki ambiga ko kala ma yetlunga ko klara but mango boko yanu ga do debara ko dossier girma min biya na bisa ango pese ni konfe ko yaro ambe na ka kwa mina totalement fere bebe na ka ko bon anye appel do fu ga jamana mini présenter fu bina totalement ça ou quoi l'ici flemme donc à kana fo marché marché ni ta on va voter tout ça on met bureau sur on va voter ni le ni c'est beau jamana ta donc on cla kana le minu nga jamana tera o tera ni mu debi kai ni fo ga me baro fa ni ko te ba ke mi le président ko tu mani ma fa ma fa ya ga fere dinan ya ke si man ka je mama ya mata ka ba saba du ma ya so Maroko be Mali ni Kotman ko ijere hello baba ko afra ko da ko no ko kuma ne be qualité min ga no gen sa to be min ga ko kilinte de waaw mi kilinte ako lobo akabo kabako ma ako Angera ka baka de Mali assemblée ani député blo ani ministre be benaka kuma tarafo to dola manka maye ni société kele ni fere la o ekele ko ngata gananya fere bi abna warde dama wa wari ale ka famel la fana kanga fere jamana min bi ti da sani fono ma de abna doni do la maganga jamana kono ko ande na mo do mi se ga min tono bo papier patrimoine de do Fatien de do
anw de y'an bɔ a kɔrɔ k'a feere an bɛ se ka mun fɛn bila a nɔ na sini jamanadenw bɛ min ye ko an y'a feere k'a fɛn min ne ko ko ayi ko tiɲɛ don nka i kana ɲinɛ an bɛ Mali de kɔnɔ non a ko an bɛ Mali kɔnɔ ko tɛ nin ye o a ko jamanaw bɛɛ bɛ jamana min ɲɛ dɔɔnin na maliyɛn bɛɛ fana y'o de ta a ko kuma ale ni tɔw ka dossier ko kelen tɛ wa kelen tɛ a k'u ka ɲɔgɔn ye cogo a ko i b'a sɔrɔ ministre min ye qualité min la k'o qualité k'u ka te ko fara kɔ ko fara kɔ ɲagami baara wali ɲagami bɛɛ k'an ka taa ni nin ye député bulon kɔnɔ nin tɛ feere a ka kuma ko tuma ni nana ta k'a da député bulon kɔnɔ tile 10 ani kɔ député ma a y'a sunsun k'a tɛntɛn an bɛ fɛ ka so tellement de feere bɛn kɛra a kan ka bɔ togodaw la fo président bulon kɔnɔ Kuluba an bɛɛ bɛnna kan so tellement bɛna feere an ye appel d'offre kɛ an ye wele bila ko an bɛ fɛ k'an ka fɛn feere jama y'i kun bɔ jamana minnu y'u kun bɔ an ye jamana hakɛ dɔ tɔmɔna ko an bɛna olu voter o jamana voter nin kan ne kɔni y'a yira n ka ministres la nka olu ye jamana min yira o ma kɛ ne jan ye jamana ye ka bɛn nin ma aw fana ka hakilina ye jumɛn ministre ye jamana kelen min yira ni tuma ni ko député ma ko ma k'ale jamana o ye Maroc ye o Maroc de fana tilara ka passer assemblée kɔnɔ tugun tuma ni ko k'a banna bɛɛ ka wari ka ca Maroc de ta ye bɛɛ ka dɔnni bɛ Maroc de ta ye bɛɛ ka kalan ka kuruyalen ni Maroc de ye tuma e m'a faamu n ko Maroc bɛ minibaro kɔfɛ de e bɛ ka Maroc ɲini école de la te o Maroc tɛ e bɛ ka ɲini i ka ministère kɔnɔ a tɛ sɔrɔ ye kana ɲini ye Bamoro tun bɛ k'o ɲini ye yen tɛ o tɛ taa o dogodogo in kɔnɔ cogo si la dogodogo kelen tɛ ɲini minibarow kɔfɛ n'i k'u ɲini minibarow kɔfɛ ayiwa n'i ma kunu Maroc ye i k'a ɲini ka bitaw ye wahabiya ko ni wahantan ko tɛ dɛ ɲɛ b'u natɔ la fana n'i ɲɛ bɛ Kalaban dɔgɔ jɔ la ni ɲɛ b'u natɔ la an sigilen don an ɲɛ b'u la bɔra ni min y'u ka so an ɲɛ b'a la u bɛ ka na min san la an b'u lajɛ dɛ i ɲɛ b'u natɔ la kɔni kana jigin Mali yɛrɛ kɔnɔ dɛ i jɔ sanfɛ i ye OTAN jamanaw ye u ye déclaration min kɛ k'a ɲɛsin Maroc ka nin yɔrɔ i b'a fɔ ko wɛrɛ de kɛra jamana kɔnɔ min ɲɔgɔnna de bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ Maroc hinɛ tɛ dɛ wa Maroc jɔn tɛ minnu bɛ fɛ ka kalanden kɛɲɛ Faransi kɔni ye kule bɔ k'u bɛ se ka kɛɲɛ waati jumɛn nka bɛn bɛna kɛ tilacogo jumɛn kan sinon jama kɔni ye kalanden ci nka kalanden yɛrɛ fana n bolo dɛ Afrique m'ale kɛɲɛ ka d'a kan ni Afrique ma kerecɛnya kɛɲɛ u tɛ se k'ale kɛɲɛ kerecɛnya bajura ka ye Israël ye bombe nucléaire 4 min bɛ Israël bolo n'a kɛlen bɛ ka arabu bagabaga k'a fɔ ko bila hinɛ ni damu kɔnɔ ne de y'a d'a ma a fɔ kelen cɛ min ye Iran ta k'a da kɔra ka nucléaire ko jigin Israël kɔnɔ ka dɔnni jigin u kɔnɔ ka kodɔn jigin u kɔnɔ k'u bila faso ɲini ni faso ɲini na n'o kɛra u ma lafiya ye n'u bɛ se ka kuma diɲɛ dɔnni kama ka fili n ko cɛ in bolilen ka bɔ Iran k'o fana nana o fɛ a kɛra cogo an terikɛ don an baarakɛ ɲɔgɔn don silamɛw bɛ k'a cɛ ka taa di minnu ma n'olu bɛ k'a don dulɔ la Saudiyɛnw tɛ wolofin caman dalen b'o Saudiya min fana na an ka cɛw o Saudiya tiɲɛ don a teri ye Amérique ye kɛ wa a teri ye Amérique ye wala i komi ko guerre de Golfe bɛ kɛ don min na ko le veto tora France bolo n ko t'i ka foro la an ka cɛkɔrɔba dɔ ko non ko France aussi a des veto ko Mitterrand kumana cɛ n ko a ta foro la France tɛ foyi ye kɛ France welela ka na anglais de welela olu ye France wele n ko kɛlɛ in bɛ dakun min na France ye ba k'u de ye o fana kɔni ka ko an ka taa n'o France tɛ France bɛ se min na o de filɛ nin ye silamɛya de bɛ France bolo bi dugukolo sanfɛ a ka baarakɛminɛn de ye wajibi de kerecɛnya de bɛ silamɛ bolo France bolo France ka baarakɛminɛn do wajibi do ayi karamɔgɔ kana t'o ɲɛɲini yɔrɔ jan awɔ minnu bɛ fɛ ka dankari u ka tɔn na u filɛ ka da gosi Maroc u filɛ ka da gosi Maroc copie collée i komi fɔlɔ i b'a ye alimamiw bɛ sɔn ka délégation yɛrɛ bila ka taa foli la i b'a ye u bɛ sɔn k'a fɔ k'u bɛ wari bɔ k'o di ninnu ma ka taa foli la k'a sɔrɔ ni mɔgɔ min ye wari bɔ k'a fɔ k'i bɛ Niger dɛmɛ an n'u bɛɛ bɛ gɛlɛya kelen na u bɛ denmisɛnninw bila k'u ka ŋara da i la karamɔgɔ nka k'a ta ka taa don non n'i y'u ɲininka u b'a f'i ye k'u bɛ diinɛ ka baara la k'a sɔrɔ u bɛ OTAN ka baara la u bɛ Faransi ka baara la ni Ala y'i ko dɔn
bora ka ala ti fasara tara min no fe maroko e shetane de iri ka kasi min no fe maroko o de shetane o do mba wala donc am yorom na sisa anga très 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 attention que c'est là alman chama alman demzanin chama ne fle anya koroni bo para la anya yen kaliyo ngake kele ne da fu mina o te pa para kala mana tulunya ne ndoro qur'ane ko ta hadisa te so bugo bali do bene bulu nunu site bugo bali ni ne bali ngo 78 do encore 78 79 Saudi a demisanu de wulila jamana wara deun tede irania ute do wara te Saudi a yɛrɛ duguba kɔnɔ denw capitaliste denw olu de wulila ka fa ɲɔgɔn kan ka fɔ k'u faw n'u mɔkɛw ye a ye nin hiji ko nin dabila a ka dɔ nɛmɛ nin diinɛ ko in na kabi kunu a y'a dilan hadisa bɛɛ kɔnɔ ka iraniɛnw de kɛ ko in nkalonitigi bɛɛ lajɛlen ye ɔ nansaraw ka taa k'an to a ko ala de ko nansaraw b'u ka diɲɛ kɛ dugukolo in de sanfɛ a y'an lasunɔgɔ n'o ye nansaraw taara iraniɛnw fana don olu fana taatɔ filɛ k'an to ani minnu y'a daminɛ sɔgɔmada kelen olu fana taatɔ filɛ k'an to a tɛ keguya sa a tɛ keguya nin ko in na anw bɛ fɛn o fɛn dɔn diinɛ ko in na iraniɛnw b'a dɔn pour que u t'u ka baji k'a ye u ka baji kɛ dɔɔni min an ka dɔɔni kalan olu de ŋaara da alikaba la ka maa ba joli bɔnna a nin na sɔgɔmada kelen nka cɛ k'u jɔ ni mele ko ni wura ma kɔnta k'a k'u sɔrɔ alikaba kɔnɔ ko ni wura dalen b'a yɛrɛ la komi olu dalen b'u yɛrɛ la cogo min na f'a ka bɔ a muso n'a den kɔrɔ ko nin sɔrɔ alikaba kɔnɔ ala kɛlɛ de b'ale kaba kɔnɔ nɛgɛ b'u bolo c'est cɛ a bɛ diɲɛ kumana ka dɛsɛ wura maloyalen ale y'i den ka bɔ ni bulonda ye komi anw ka kira bɔra ni bulon kɛnɛmada ye cogo min na ka taa don Amérique ko n'a mana nin kɛra maloya ye dɛ Amérique ko jɔn don k'an ka quartier kɔnɔ denmisɛnninw non k'o tɛ bɛnkan kɔnɔ bɛnkan ye de ni maa bɔra yɔrɔ wɛrɛ ka na nka aw yɛrɛ waraden minnu lamɔ a ka du kɔnɔ olu ka kɔkɔ a ka du kɔnɔ ye ka tila k'a kɛɲɛ yen nɔ cɛ ko mɔgɔ tɛ taa don ne kɔrɔ anw ko de ni maa bɔra yɔrɔ ka na an ka cɛ a ka tɛmɛ n'a ka fugari ye nka a yɛrɛ ka den wololen n'a dɛsɛra k'olu lamɔ a yɛrɛ cɛ a ka cɛ siri la Amérique ko k'u ka taa wura y'i den ka na i b'a fɔ ko suraka jakuma a maloya la a taara don faransi kan yan il le dirait bɛ service de renseignement kɔnɔ a ko nin ye occasion ɲuman ye silamɛya an ni Iran ka di an bɛ silamɛya sɔrɔ n'o yɔrɔ ye n'an ni Saudiya fana ye contrat baw signé o ye sini an denw bɛ min kɔnɔ a occasion nalen filɛ u taara alikaba bɔ bolo la nka contrat min signé na o ni Saudiya cɛ est ce que o farala kuranɛ kan k'o ɲɛfɔ an ka waleya ni faransi kelen de bɛ ka nin bɛɛ baara kɛ n'a aw taara k'aw faransi baara kɛ minɛn fɛ k'a tɛ faransi yɛrɛ aw tilala fɔlɔ aw y'a daminɛ fɔlɔ kɔnɔ aw yɛrɛ bɛ ɲɛ dɔn a la ne ma dɔn a la diinɛ tɛ o faransi ka baarakɛ minɛn don u natɔ filɛ Marɔku n k'u natɔ filɛ Marɔku ayiwa karamɔgɔ Amadu ta kɛra cogo min na a bɔra na lisiw de commencera ka na sisan ɲɔgɔn ɲɛ tegerew daminɛna Bamakɔ tɔn dɔ ni tɔn dɔ dɛ ka commencer ka tɔn allié ɲɔgɔn na quoi parce que nin fana Moro bi na kuma min o y'a sɔrɔ Wahabiya ye nuni bɔ a ye nuni bɔ nka ŋɔni tun tɛ maa su a k'i dɛsɛ taama na ma kɛ komi bi ko fani y'a ka gale o y'a sɔrɔ a y'a nuni bɔ minnu sɔmina olu ko nin ko in ferekelen don dɛ an mana kuma o kuma an ko kira nka an ka taabolo min b'anw fɛ yan o bɛɛ nujuru bɛ taa laban Iran de est ce que anw yɛrɛ b'an yɛrɛ minɛ yɔrɔ dɔn mɔgɔw y'u firi Wahabiyaw bɔra o de la olu taar'u yɛrɛ sɔrɔ Saudiya sisan an kɛra jamakulu fila ye yan dɔ bɛ ni Saudiya ye dɔ bɛ ni Iran ye bɛɛ ko n ta ye tiɲɛ ye bɛɛ ko ka bɛɛ fara bɛɛ ta kan bɛɛ cɛ maraka ɲini ka tɛmɛ nin kɛrɛfɛ maa de b'a ɲini ka tɛmɛ nin kɛrɛfɛ karamɔgɔ n ko kuma mana jɛnya a nafa bɛ dɔgɔya ka nin yɔrɔnin fɔ ka bɔ a la sen na min yɛrɛ filɛ tabali kan ale de ko don karamɔgɔ Bagamoro ka tabali ne don bɛɛ b'a dɔn Bagamoro ni Aligérie de ka teriya tun ka bɔ Marɔku y'a birilen sɔn Mali la ni diinɛ de ye a kɔfɛ ale yɛrɛ t'a kalama ko Marɔku ko sera hakɛ min na ja Marɔku ko tɛmɛn'o kan Mali kan ale de Aligérie dɔɔni nɔfɛ Maliɲɛnw bɛ Marɔku ala nɔfɛ
ale kɔfɛ a ma bɛn nka a ma bɛn o Maroko o de a ka ala minɛ k'anw ka so telimaw ta o da su la awɔ o bɛna n'u denw o denw tuma dɔ la i b'a sɔrɔ n'o bɛ Maroko o man ka jɔda ni bonya min yɛrɛ sɔrɔ komi o nana anw fɛ yan dɔrɔn o fana bɛna o da yɛrɛ kan o la k'o sara ba don Maroko ye min kɛ ba ninnu na a ye min kɛ baw ka baw fana na n'u ye min kɛ fo bakɔrɔba ninnu na e k'o kɛtɔ lajɛ an na tugun ta ko Maroko bɛ mun kɛ so telima kɔnɔ Maroko bɛ maliyɛnw wale ɲuman dɔn ni mun ye n bin n'a kan k'a ka société daraka ala ni diinɛ tɔgɔ n'a ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ka dɛmɛ ma dibira ka société daraki ka Faransi jɛ a la ka Amérique jɛ a la ka Sud Afrique jɛ a la ka Angleterre jɛ a la ka Mexique je crois Mexique le Celtel k'olu fana jɛ a la bon ayiwa a tɔ an tɛna don olu la yan k'a di Maroko ma awɔ balimakɛ o ma kɛ kilasi kɔnɔ koyi ayi o kɛra minibaru kɔfɛ n'o kɛra minibaru kɔfɛ o yɔrɔ kuma da ka ca sisan parce que nɛgɛ kɔrɔ bɛ den min na n'i bolo kasama da o nun kɔrɔ ninnu bɛ kuma da de ɲini kuma da dɔ ka d'u ma dɔrɔn u ka mɛtiriw de nalen filɛ nin ye u bɛna u éduquer cogo jumɛn an kan k'o de ɲini k'o dɔn u kan ka na ni fasi jumɛn ye sisan an kan k'o sinon karamɔgɔ ninnu wa n ko ne k'i ma n ko nin dilanni laban min kɛra an fɛ yan nɔ n'o o lisi ma tunu sewu n'o bɛ kan ka sɔrɔ anw yɛrɛ ka so ye dɛ o lisi n ko ne yɛrɛ bolo tun b'o sɛbɛn maa 100 ni maa 26 ɲɔgɔn dugu kɔnɔ wa karamɔgɔ k'a fɔ a ma i ɲɛ bɛ nin na cogo min na i jɔ kɛnɛ kan i b'a fɔ k'i bɛ ka fili min fana ɲɛ kan nka cɛkɔrɔba ye kumakan dɔ de kɛ k'a biri mɔgɔw da la mɔgɔw ma se k'a ye bamanankan don a y'a kɔ don a y'a feere ko a ko ale nana mɔgɔw sɔrɔ a fɛ sigi la ani mɔgɔ minnu ka sigi ka gɛlɛn o sɔnna a ka jɔnya ma o sɔnna a ka jɔnya ma olu sɔnna jɔnya min ma ko jɔnya mɛ don bile jɔnya ko jɔnya bɛna ba don dɔ marakaw nisɔndiyara minnu yɛrɛ fana taara ka di ala ma ala jɔnya na olu fana nisɔndiyara ka d'a kan don dɔ olu sina ka kɛ denw ni mɔdenw de ye ni ban dɔrɔn o b'a sɔrɔ dugukolo ko tɛ fɔ an mɔdenw ye tugun o b'a sɔrɔ duko tɛ fɔ an mɔdenw o b'a sɔrɔ an mɔdenw tɛ bugɔ o tɛ gɛn ka bɔ u ka duw kɔnɔ o tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a muru la o tɛ taa ɲɔgɔn faa ko nin gɛn ko kuma n ka cɛ ko ka sigiyɔrɔ di dɔrɔn o tɛ waati jan ye koyi o kɛ ni bi cɛ n'i y'o fara ɲɔgɔn kan n'o mɛnna bɛɛ san 150 an kɔrɔ yan Mali la babi dɔn o cɛ 126 min sɔnn'o ma marakaw ka siga bɔ a la k'a fɔ ko k'a tɛna olu janfa n'a cɛ k'a ye jɔn ni min ka fɔlɔ ma kɛ i ka filanan sabanan dɔ ta binnen ta an ka cɛ nka musoko in yɔrɔ ale tɛ se ka fɛn fɔ mɔgɔ ye yɔrɔ dɛ ka d'a kan anw y'ale yɛrɛ n'a muso ye a ko a muso tɛ k'a ka jɔ muso de don muso min y'a den wolo a yɛrɛ ye min fɔ n ye a ko ale muso tɛ k'a ka jɔ muso de don hali a y'a sɔrɔ cogo min an ye baro kan anw t'o kuma nɔfɛ a ye jɔ muso d'an fana an bɛɛ ma jɔ muso den kɔni an ka gawakɛ filimu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ne y'ale ka acteur kelen min ta o y'o yɔrɔ de ye muso dir'a ma ale y'a faamu ko jɔnmuso don bɔn kɛlɛ yɛlɛmana bolo wɛrɛ kan dɔrɔn ale y'u digi filimu tɔ ma laban ale ɲɛna yɔrɔ bila ale y'i digi ka n'i sigi Tamakara ka denkɛ fila ni denmuso kelen sɔrɔ yen ka denmuso ka filimu banna denkɛ ninnu a kana taa bɛn na dɛ ne ni jɔ y'a dilan ɲɔgɔn fɛ n ka jɛ ne yɛrɛ tɛ jɔ taa fan dɔ bilen match bi ɲɛ ma a ye bɛnna ko in bɔ a ka filimu na ni bɛnna ko bɔra a la Kulubali la du fana bɛ yen ma fɔ olu bɛnna ye sɔrɔ olu bɛ taa foli kɛ cɛw bɛ di dɔw bɛ tilen ale nana se muso sɔrɔ ma denkɛ fɔlɔ ye muso ɲini ma o taara muso ɲini olu fana y'o ta ka bɛn ma Kulubali
ale ka ba fa ka ko nyi an na ta mbena na ngi ba juye mu jongo kuma ale na na ere mu so funu ta nyi ni ta na ale ko do ko ma bo ko mi yo mu in fidi mu ne ka la ba ya de ba ya pep na da ando ko mu so furu la ngoto ya changa ta sa fo jongo kuma te fo yoro mu we yo no me ne ba bi do fa ka do gura na ne su ge kwa kuma te fo en na ce ga bi ga yo fili mu na amu ne la bi au ka nga mu geta ngo ko nga mu jaman la na yana da amba da lamu una to de ni de ngona to de ni watu kungolo la ku de ko lo manda ku blo mo lo watu kungolo la ku de ko lo manda ko ku blo mo lo kana abuni mami ke siute yende fati kan madi ngono shi kide ni una to esenna we are done the way de fati nun de ke kele kaso kana fulana na chewa cheki ni sigo filimu no koroka ibu jo de sura ni ti ya dire ga fa mako do kata ka ba na ko do femu no ngalla ni ko anga be aga anga na fenju wonu ese anyira da ngana yote ni kire sera no ante sugulo ro ra nyina la minta anga kene kai oh o kene yinu bebe se na o ke jo lu ni o ke na je ni yanje ngo mo ngeno mo do kono mo ka folo e ko lo ko do e mo na fo ka ta budget do no fe oh budget do te me na sira me fe ka bi so no ko anga te mo fe pour ko do ka dana ka man se bene ibi so yoro rete de 1981 encore oh ko Moscou mo got meti jo buru kala kele no fe so ma fo 16 o bi te ka ngel fi ayo ono luga ngati no zira fe purga ngono ngati go luga go ena so ma diwa e morgana ka ko la sitara ngo mini baru ko fela bi zire ci tay na keneta uti sa koro e wira go ku ga ci to go dumoro do ko seni joga bi dumoro ko lugo bi dumoro ko na to ga ci ne iri tu ma fo ga ti kinyo iri tu ya bila ko na kura dila ngana na yo anyebe kaduro fla ngwa nyebe checheni na ko ya dila moderniser c'est-à-dire a sharia c'est très lèse ou ten que tu ko intro a que tu ko voilà kona ko abe dine ko fanya on yeminu formaté ngate de dire formation créée dans les religions checheni ka wale le tout dentro ko dala una ti je mara ko kan ngate limu bana ro na bana yo liba sa ya to tai bana buga ko lo to buga ko yo ba dira o ma segi jo no Francis jamana tigi bole ba to tare kari Vatican kono nama do ala ka kitabu koro kono rijo kono ma jamana tigi aga ti bo ko na ma jamana ko ti ko do ma ko bu ka nga boy ko na kono kale no ni na ebo do e ba don ka fo ko ba do ke bo do ni bora ki sendo ngoni sendo na ba la to ina ka lato ijeno ka lato olu ijeno kene kan wa e hagilla ko ni min so ngoma ka kala to sigi tabal ga na ke ga jimu am baraka ka ke tora wala tora ko di seto tan ngoma de ngo seto tan ngoma o kuma am se ga to no boka to mo ko ta tugo qur'ana bi se wa ango siga ba bibulu bi se wa ango siga ba o badu ngo kona nya kamne ko mo na nya kono ko nga sigi kile ni ko ko na ya nga sigi na ya na ko ga bakta ngana tera ngame sidiga jere fo diga den kawndo ama fo aw kamade ama da ni ro kan ko ni aya samu non sera ka do famona ka do nye yan ko lu la tena ko bu boda yoro samana ko sim ko malita wa ko hadisa na qur'ani ko am de ko tuta la ta ko ni sira me mo yebi qur'ani ko nini baru ko fela to ko dogo nin kono na le ga jetin ko kuma kan ga jetin kuma no surusi borami iye kuma me fo iye mo bane no iye mo fa ne no mun ne blam na de ene jonte ga nyo mulo o fona ni jonte ga nyo mulo e ga minu bane no lu yara de ka wara bi kono no do ne ga baden ni bi mana kan to do dan la ka dan da wona zero ha ma
ni baro nun ko falan contrôle sur la meta mo ko re ngano ma so kan yi jasi ko na dan ne mo inde de ngo kuma inde de mara go de do udo na ni dakile ni kunu dakile ni le do wa dakile ni ko ban ni so wa dakile ni le do dailen dakile o ko fe dade be do ko ni ka so e mo ta wa igana dade lo ko lu ga do ndata dum ko fe dala ka do de oh buna ne siran jango baba moro bi jaso domna ko tiye chen nani ko do fana mo ko ke mo mo tan woro de korme o bibi na no biga almami bon fe keme duru keme woro sangule kono nana ke sen na ego laba o ti fa mali la population de be gatona e koniti ijugu don kunu taw fulende ama fo bitaw do de na kunu taw fulende jangatura de bo jangatura mani ya dige de taw ko am fi diga boya ka fo ko hot tep kanye fugula bo ankara mo koy ka mbolo flata ko ka nyongri ka fo ka mok ma no ka fo ka doni bana de an kuma na ko do de biya kono ye flemi ci an nyande ma ngakala anya da ma do nyini tate chogosi ko dogata yoro la ka do to ko tan ni dam ni dogata yoro la ka do to nan desera minun koro ni ta fere fe minun kono na no lu ma to no na nyefe ko defere de do seru dande ka ayu do se bokko na nonte mandente marani arabu qur'ane blesa o bana ke mitandu na ko mandem dem marani tuwabu bibli ble o ka ba man o don wa jegele me kiram nuna kiram min kisen mandem doni korobli ma fere tu blo eso o jele me ala mi la ku dale mala few comme mande mara fere be ala ko de ya de aw angono ma do be mun blo ko la de ko mona ke arabu fe ni jugu mando bo ke jef ma boyo ko datugu tini je ko be dawulo fi de ka mani kranga ko ni o marawo kan ni sini ebe kiraka mire tigi soronga ke fo ala ni ko sira yimbolo do fene ko da ida min kana bo soro ko la nyana awo imado ala ka kabako do kerane ngono tu ala ko ala ka kabako kabe soro la en may watara sigilende buram so bi hageto sigilendi la baraka andogo ni juju koko akirata ko me munyala mundo ka doni dambe ye aka duguni bamako kele almami yi tagata misiru la nina ka doni ni no la donote mana kana bro dara para ibabu ko jakma jege naji bone jakma tona duba ko ha ka bosini ka ko kabako do serani kabako mana kenna ni mi ga kan faso kono ko an hakilla kabako ga juguni kadaka jalaki bali de ni kemma sina kita ko jalaki o minu ni mugu ni kite ba ondala do re ko minu na ko nya kema finya fo yu na tugala wa kono ya usoro ba mako mbamuru sabai kilen kana ngati klasi ko wo ebi jolita woro wa wolon fla ne ba do ebi dosi ni ta ko girin ko dugo ne ba ne ebi songa wule ni ne ma dala hali dem sen jamo mi songa wude na ikele mi wule ni jode ni bora na ke kira ka kalando na ba o de jole ne ga ko ko be kunti ha de ko mai da hu mina se na seru da le kadaka yi ti ya kalaban do jola ni dogonu ni ikoro kilengele mun be munum ba ondu kuma aya ti kalaban do jola fo demedanu jafare yana ka kira nene anyana ma ko dugo o ma toro ama ka toro yiro faso kira nyana o ma toro ama ka toro yiro ma fara fa ko bera kan na fulo kinye ko bera ka furo jini ko bera on faso kono santane o kelema kala do anyi o bisa asira ko ga kira ka firiyara minge ko fo ga faso wuli ka kira ne no da maso ma atina sigi tele ga aya ka firiyani ne ki ka da do bo o sira faso wuli ka joro ko tele kun buna tele kun fa ne no ye ga domine ko ga ko sigi ne
sino cɛ o cɛ y'a kɔrɔbɔ i bɛ k'a kɛlɛ si fɔlɔ ye karamɔgɔ n'an sera an fili ka jɔ ye ka fɔ hot tap